Ayiwa, n balimaw, aw ni tile. N bɛ foli kɛ Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, farafinna, farajɛla. Aw denkɛ n'aw dɔgɔkɛ don, a n'aw balimakɛ, ne aw k'ale ma ko Sɛkinɛ Amara Malimu Jara. Tunkarankew y'an lajɛ kosɛbɛ, Faransikaw, Espagne, Italie, Angleterre, Belgique, Amérique, Gabon, farafinna, farajɛla, hali Maka. Walahi, an y'u ka wele sɔrɔ, a diyara n ye. K'an b'u fo bi an ka nin kɛnɛ kɔnɔ. An bɛna maana min bɔ aw ye bi, an bɛna tagamaden dɔ de ka maana bɔ, a n'a kɔrɔkɛ. Kɔrɔkɛ ye juguya min kɛ dɔgɔnin na, a ye kalabanciya min kɛ a dɔgɔnin na k'a to tagama la, a ye jigitigɛ min da a dɔgɔnin kan, dɔgɔnin ye hɛrɛ min ɲini ka na du kɔnɔ, kɔrɔkɛ y'a sara ni bɔnɛ min ye, n bɛn'o de maana bɔ. N'i ye maana in bɔ, maa caman sigilen don bi jamanajanw kan komi Faransi, Espagne, Ameriki ɲɔgɔn na, a kan kɛra caman na. Nka ne kan tɛ aw ka kan ma. Anw ta ye baro ye k'aw la ɲɛnajɛ, ka se ka aw waaju dɔɔni. Mana mana bɔ fɛn min kan, ni ɲuman tɛ, i b'a dabila. Dugu dɔ tun bɛ yen, u b'a fɔ dugu in ma ko Barina. Aa, Barina tun ye dugu duman ye dɛ. Sɛnɛ tun bɛ yen, hɔrɔn tun bɛ yen, jɔn tun bɛ yen Barina. An ka cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ yen, u b'a fɔ a ma ko Magankɔrɔ. A n'a muso tun bɛ yen ko Makali. A ye denkɛ saba sɔrɔ ani denmuso fila. A denkɛ fɔlɔ, u b'o wele ko Tanba. Cɛkɔrɔba in balola fantanya kɔnɔ. Cɛkɔrɔba sakuma selen, a y'a ka denbaya fara ɲɔgɔn kan. A ko kɔrɔkɛ na, a ye dɔgɔnin wele, u b'o dɔgɔnin wele ko Tunkaranke. O fana dɔgɔnin ye Daba ye. A ko dɔgɔninw ma: a ye tugu aw kɔrɔkɛ kɔ. Ni ne tɛ yen don min na, ale de bɛ aw ɲa. Kɔkɛ, bamananna, maa b'a fɔ i kɔrɔkɛ ma de ko kɔkɛ. Bi, o bonya caman banna. Nka n bɛ ka maana min bɔ, nin ye kɔkɛ jugu de ye, kɔkɛ ɲuman tɛ nin ye dɛ. A ko tugu i kɔrɔkɛ kɔ, Tunkaranke. Daba, tugu i kɔrɔkɛ kɔ. Ne Magankɔrɔ sakuma sera. Cɛkɔrɔba in ye ladilikan min kɛ a denw ye k'a t'u bolo, e mari masa, den ninnu ye kuma min na, cɛkɔrɔba fatura. A dɔgɔkɛ ninnu kɛra a bolo komi jɔn. Tunkaranke maana in b'o de kan. A bɛ tile sɛnɛ la, a bɛ lɔgɔ ɲini ka na. Kɔrɔkɛ ye muso kelen furu. Muso furu sera dɔgɔnin ma, a ko ko wari tɛ bolo la, ko dɔgɔnin k'i jɔ. Kɔrɔkɛ ye muso filanan furu. Aa, min ka d'a ye, a b'o de kɛ. A muso, olu de ta ye ko bɛɛ ye du kɔnɔ. Dɔgɔninw b'a bolo i ko baarakɛden. U mana hali dɛrɛmɛ 10 sɔrɔ, u bɛna d'u kɔrɔkɛ de ma. O don tile ma, dɔgɔnin ni Ala nana dennin dɔ ka ko diya ye. Aa, o dennin nin ka di bɛɛ lajɛlen. Dennin cɛ ka ɲi, a ladamulen don. U b'a fɔ dennin nin ma ko Alama. Alama kun ye muso ɲumanba ye, a sabalilen don. Dɔgɔnin nana s'a kɔrɔkɛ ma, a ko: n kɔrɔ, n ye muso dɔ ye, muso in ka di n ye. E ne kɔrɔ, ni n sera ka Alama sɔrɔ k'a furu. Kɔrɔkɛ yɛrɛ ɲɛ da Alama kan, a ko nin ye muso ɲuman ye. A ko dɔgɔnin ma ko wari tɛ bolo la dɛ. Dɔgɔkɛ nin, sɔgɔmada fɛ lɔgɔsiri kelen, tile fɛ lɔgɔsiri kelen, wula fɛ lɔgɔsiri kelen, a ye kalo kelen kɛ k'o ɲini k'a feere ka furunafolo ta k'a di. Kabi Alama ɲinina, furu kɛra. Ee, furu dumanba. Alama bɛ Tunkaranke fɛ, Tunkaranke bɛ Alama fɛ. Kɔrɔkɛ nana a ye, aa, dɔgɔnin n'a muso ka di. Kɔrɔkɛ nana dɔgɔnin muso jate minɛ, aa, o n'a o bɛnnen don, muso bɛ dɔgɔnin bonya. O don tile ma, kɔrɔkɛ nin ka jugu, balima jugu tun don, a ka jugu dɔgɔninw ma. N fa sara ka tiɲɛ to, ne de ye kɔrɔ ye, o tɛ droit ye e bolo ko e bɛ fɛn bɛɛ ta, ko tɔw tɛ fɛn sɔrɔ. Fa tiɲɛ ye den bɛɛ ta ye du kɔnɔ. I ye kɔrɔ kɔni ye, i ye ko ɲɛmɔgɔ de ye, e de ye kolatigɛ ye, o ye tiɲɛ, nka o t'a bali k'a fɔ ko e fana ka fɛn bɛɛ ta ka dɔgɔninw to. O fana ma fɔ, a ti kɛ ten. Nka n'an y'a lajɛ bi, o de b'an ka société kɔnɔ. Fa bɛ sa ka fɛn dɔw to, kɔrɔkɛ bɛ kɛ komi i n'a fɔ ale de sɛgɛn don. Tiɲɛ tɛ, a ta de don. Aw bɛ gɛlɛya la, a kelen b'a yɛrɛ k'aw de nka alikiyama o tɛ kelen ye dɛ. N'a ye karamɔgɔw ɲininka tiɲɛ ta cogo di, tiɲɛ tila cogo di, kɔrɔkɛ jugu de ye nin ye tan. N bɛ k'o de ka mana bɔ, a tɔgɔ ye ko Tanba. Dɔgɔnin ye bonya bɛɛ kɛ kɔrɔkɛ de ye. Kɔrɔkɛ bɛ ka mɔnɛ dɔgɔnin kɔrɔ. A ko dɔgɔnin ma ko an bɛɛ kana sigi, dɔ ka taa jamana kɔnɔ, o ka taa fɛn ɲini na ka na. K'o ɲɛ b'a la, cɛkɔrɔba sara, a ma fɛn to so. Ko kelen ka taa jamana kan, farajɛ jamana kan, tubabu jamana kan, ka taa nafolo ɲini ka na. K'ale ɲɛ b'a la ko tunkaranke de bɛ se ka taa. Aa, bari masa, tunkaranke k'o tɛ baasi ye, nka ni ko b'a ɲɛ ma, daba de kan ka taa, n'o ye dɔgɔnin ye, muso t'o bolo. Mɛ musotigi min ye muso ta, k'o de ka taa ka muso ta. O y'a sɔrɔ Alama ye den kelen sɔrɔ tunkaranke. Tunkaranke y'a kɔrɔkɛ bonya, a ma ta a tɔgɔ ma tile kelen. A ko a ma den kɔrɔ, a kolola ye ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kan. A ko tunkaranke, taa i ka hɛrɛ ɲini ka na n'a ye du kɔnɔ. Dencɛw b'a kɛ ten. Baba ko k'aw ka tugu ne kɔ, wa ne k'i ka taa, kana jɔrɔ i muso la han, a kalifa ne la, n b'a don sogo ni golo cɛ. Kɔngɔ t'i muso minɛ, fɛrɛ t'a minɛ, n bɛ fɛn bɛɛ k'a ye, wa a denw bɛ n janto la. Tunkaranke nana Alama la, a k'a ma ne bɛna taa jamana kɔnɔ. Alama kasira. A ko Alama, kana kasi, duwawu kɛ n ye Ala ka taa ni ɲuman ye. Dencɛw bɛ taa, n'an bɛɛ sigira, jɔn n'a bɛ na i ko Ala ka ko a ye a muso. A ko muso ma, n y'i kalifa don kɔrɔkɛ la, n y'i don a sogo n'i golo cɛ. A ko k'a fɔ foyi t'i sɔrɔ, a b'a janto i ni den na, a bonya dɛ, a kɛ komi i fa. Alama sɔnna. Alama sabalilen bɛ, Alama ye hɔrɔn de ye. A bɛ kɔrɔkɛ nin wele ko n burankɛ. Kɔrɔkɛ muso fila, a kɛra olu ye ko baarakɛden ye du kɔnɔ. Tunkaranke bɔra ka taa, a nana dugu dɔw la. Yan'a ka se, a ye wuluwululabɔ kɛ sira la, mɔgɔw ka ɲɛgɛn, a y'o wari ɲini. A taara dugu wɛrɛ la, a taara se cɛ dɔ sigilen ma k'a bɛ baara ɲini, a bɛ pase ɲini ka taa dɔɔni dɔɔni. O kama ko baara wɛrɛ tɛ ne bolo yan, ko fo wulu de bɛ yan, n'i bɛ se ka to ka n ka wulu ko, k'i janto n ka wulu la. Tunkaranke a sɔnna. A ye tubabukɛ, a ye cɛ ka wulu entretenir ka dumuni d'a ma. O ye wari min d'a ma, kalo 2 a tɛmɛna. A nana se jida la, a ko ne tunkaranke ni Ala b'a dɔn, kira b'a dɔn, ne bɛna taa fɛn de ɲini ka na n'a ye n fa du kɔnɔ, n t'a ɲini n yɛrɛ ye. Ala ne dɛmɛ, ne ka ba in tigɛ hɛrɛ ni faden na, n ka kɔngɔ ni minɔgɔ gɛn ka bɔ n faso la. Ala y'a latigɛ a ma, kuruntigiw nana, a ye kurun tigɛ, foyi ma tunkaranke sɔrɔ. Tunkaranke taara se fo farajɛ jamana kan, tubabu jamana kan. A ye diɲɛ baarakolo sugu bɛɛ kɛ, a ye diɲɛ sɛgɛn jugu bɛɛ kɛ. E tunkarankew, aw ni foli ka kan. Walahi bi maa caman ni aw bɛ kuma, aw taara sira min fɛ, n'i ye cɛ caman bila, u bɛ se ka d'a kan. A dɔw t'a to su bɛ da u kɛrɛfɛ de, u bɛ Ala de wele ka na. U b'a dɔn n bɛ se ka sa sira la, n bɛ kɛ tungala su ye. U y'o bɛɛ ko ka taa ɲini, u m'a don su fini n'a ye, u ma bɛndiya foyi kɛ ye. A maa 5, maa 10 dɔw bɛ so kelen ni kɔnɔ yen, u bɛ wari in bila ka na faso de la. Duwawu ni barika tɛ tɛmɛ o kan. Ne Mali Jara bɛ aw fo, walahi. Ne ka nin mana in bɔ aw tunkarankew de ye. Kɔrɔkɛ jugu kaba a taara, kabi dɔgɔnin taara, a ma ɲuman kɛ Ala ma la du kɔnɔ. A mago tɛ Alama la, a dɔgɔnin muso, a mago t'a la, a mago t'a den na. Ala ye Tunkaranke dɛmɛ kab'a donna dugu nin kɔnɔ yɔrɔnin min na, Ala ye baarada ɲɛnamaba de d'a ma. Tubabukɛ min y'a ye, a ko diyara o ye, o y'a ta k'a don baara la ka tila k'a kɛ chef de groupe ye. Tunkaranke ŋaniya ka ɲi. A ye wari fɔlɔ min ta, nin bɛ kɛ waati min na, nin y'a sɔrɔ lɛtiri de bɛ na ka caya, telefɔni kelen de bɛ dugu bɛɛ kɔnɔ. Aa, o waati a ye telefɔni ci ko ka taa ale kɔrɔkɛ wele, sara bɛ sara bɛ fasi. O don Tanba sigilen don, ciden nana ko Tanba, ko telefɔni bɛ k'i wele. A bolila ka taa biro la ka telefɔni ta. Tunkaranke k'a ma ko Tanba, ko masara ɲɛ baara sɔrɔ. Tanba ko alihamudulilayi. A ko kabi i taara, walahi n bɛ ka fɛn bɛɛ k'i muso n'i den ye, u ka safunɛ sɔngɔ, u ka dumuni, alihamudulilayi, i muso bonyanen e ani den kɛni, n'i y'u ye b'i yɛrɛ dabali bɛ ban. I hakili latigɛ han, i k'i ka baara kɛ. A ko n kɔrɔ, n sarala wari filɛ. A ye 100 000 de bila ka na kɔrɔkɛ kabi Ala k'a d'a ma 40 000, a ja tigɛra. A ko n ye nin wari d'i ma, i balo san, i ka dɔ di muso ma, a ka finiw san ani n den. Kɔrɔkɛ ye wari minɛ, a yɛlɛla. A ko Tunkaranke, n bɛna kangari kelen da i ye, kan'a to maa si k'a dɔn k'i bɛ ka wari di ne ma diɲɛ kɔnɔ, ka d'a kan ɲɛngo bɛ dugu la. Han, e b'a dɔn e de ka di ne ye, hali ni ne sara e de bɛ yen. Ne bɛ fɛ ka fɛɛrɛ dɔ kɛ nin wari, yan'an k'a dun, n bɛ to ka misi san ka mara, n bɛ so jɔ i ye, maa tɛ bɔ a kalama, ka d'a kan ni n m'o kɛ ɲɛngow b'a tiɲɛ. E b'a dɔn juguya bɛ an bɛɛ lajɛlen kɔ. I muso kana jɔrɔ o la, n bɛ ka diɲɛ fɛn bɛɛ k'a ye. Aa, Tunkaranke nisɔndiyara. Ɛ, a ko n kɔrɔ, ne tɛ e sara sɔrɔ dɛ. Ɛ, n kɔrɔ, nin diyara n ye walayi. Baba ko ko n'ale tɛ yen, ko e de bɛ yen. Bi de ne dara la ko n kɔrɔkɛ ɲuman de ye. N kɔrɔ, kana jɔrɔ foyi la, ne kɔni bɛ baara kɛ, ni sara dira n ma dɔrɔn n bɛna d'i ma n kɔrɔ. Aa, kɔrɔkɛ yɛlɛla. Aa, kɔrɔkɛ jugu yɛlɛla. Ee, a ko n ye nafolo sɔrɔ, ne tanba kɛra fɛn ye ani 100 000. A taara misi dɔw san k'o bila k'o kalifa fulakɛ dɔ la. A ye wari tɔ to a kun. A nana a sɔrɔ Alama sigilen don ani den bɛ kasi la, hali safunɛ t'u bolo. N'o ye Tunkaranke muso ye, Tunkaranke muso o k'a ma, a ko n burankɛ, a ko den bɛ kasi la de, den bɛ kasi. A ko mun de kɛra? A ko hali safunɛ t'an bolo, i tɛ ɲa n ma n burankɛ. He, a ko bɔ ne da la dɛ, kabi i cɛ taara a ma dɛrɛmɛ kelen bila ka na di ne ma. I tulo bɛ n na, i ka daga tɛ ne da la dɛ, i y'a faamu wa? Kana wariko kuma fɔ n ye, i ka manamana ko nege tɛ n na. O tuma ne de y'i ka safunɛ san. Aw ka balima jugu lajɛ, a ye min fɔ dɔgɔkɛ ye sisan, a nana Ala y'a lajarabi, dɔgɔkɛ muso filɛ ka min fɔ a ye sisan. Ɛ, aw ka balima jugu lajɛ, e bɛ ka dɔgɔnin ka wari, i bɛ k'a muso tɔɲɔ, i bɛ k'a denw tɔɲɔ. E Ala tɛ sunɔgɔ la. O don tile ma, dɔgɔnin muso Alama sɛgɛnna. Kalo filanan kɛra, sara sera miliyɔn na, a y'o ci kɔrɔkɛ ma. Kɔrɔkɛ ye Ala minɛ ka maa dɔw ɲini k'i terikɛw ye k'olu ye faama ye, ka papiyew dilan ka na. A m'a fɔ maa si ye k'a dɔgɔnin delila ka dɛrɛmɛ kelen d'a ma. Dɔgɔnin ni dɔgɔnin k'a ma telefɔni na, ɛ, i jija i ka maaw pase ma k'u kana ko ayi, kana kuma maa si fɛ. N'i bɛ fɛ ka hɛrɛ kɛ hadamaden, i b'a bala a la de. Ne bɛ ka min kɛ, e t'a kalama, a to ne ma dɔrɔn. Hali i muso, i kana jɔrɔ, walayi, i muso bonyanenba don. Jaa, kɔrɔkɛ jugu, a bɛ ka bɔnɛ sugu bɛɛ sigi dɔgɔnin muso kan. Dɔgɔnin bɛ ka wari min bila ka bɔ tubabu jamana kan ka na d'ale ma, a n'a muso de bɛ keleya. A bɛ fini dagabanaw tigɛ a muso, o bɛ dumuniw dun. Dɔgɔnin muso mɔrɔmɔrɔlen sigilen don a n'a den. Muso min sigilen bɛ ko Alama, o cɛ de ka nafolo bɛ kɔrɔkɛ. A bɛ ka baden juguya kɛ. E balimakɛ ta tanba, tanba man di ye. Ninnu y'u sogo don ka jɛ u ni kɔ ka saya ta ka taa ɲini k'u bɛna di aw ma. E tanba, i man ka k'i dɔgɔkɛ Tunkaranke la. Tunkaranke ye ko bɛɛ ci o waati. Ni Tunkaranke nana, a b'a fɔ ko bɔn, i jija i I k'a fɔ Ala ma ye k'a ka na telefɔni na bi, ko n bɛ fɛ ka kuma. A ko n y'a mɛn. N'a nana ni tunkaranke k'a ma ko Ala ma don, a b'a fɔ ayi sa. Ala ma ko ko ayi, ko foyi t'ale la, k'i k'i lafiɲɛ dɔrɔn, ne yɛrɛ b'a bɛɛ ɲɛnabɔ. A ma sɔn diɲɛ kɔnɔ tunkaranke n'a muso Ala ma ka kuma. Kɔrɔkɛ jugu de bɛ ka nin kɛ. Dɔgɔnin ka wari cayara, kɔrɔkɛ ye du kelen jɔ dɔgɔnin ka wari la. Don dɔ, kɔrɔkɛ y'i sigilen to, a ye badenw bɛɛ wele. A ko bɛɛ ka na. U ba kun bɛ yen. A ko Makani. A ko naamu. A k'i b'a kalama kabi tunkaranke taara jamana kɔnɔ, a ka dɛrɛmɛ kelen ma deli ka na du in kɔnɔ yan. Ne de sɛgɛnnen don. Ala ye ne kunnadiya, ne ni commerçant de jɛra, u ye nafolo dɔ di ne ma k'an ka baara kɛ. N ye misi dɔw san, n bɛ ka hɛrɛ kɛ. I ɲɛ b'a la, ne ti dangaden ye. Han, tunkaranke ta ɲɔgɔn ka kɛnɛ bɔ, anw y'ale bila ka taa da ka taa bɛɛ. Aa, Makani kasi. Ala ma kasi, Ala ma den fasalen don. Hali safunɛ sɔngɔ kɔrɔkɛ ta, a bɛ ka dɔgɔnin fitiri waleya. Ne dɔgɔnin ka maa min ko k'a bɛ kuma, a ko kana kuma dɛ. Kuma dɔ la, a bɛ Ala ma kunnada dumuni nɔfɛ. Dumuni min filɛ i bolo ta, ne halala don. I cɛ bɔlen tile, a ka dɛrɛmɛ ka haramu ne kɔnɔ, ka sɔrɔ dɔgɔnin de bɛ ka wari d'a. A ko dɔgɔnin ma telefɔni na don dɔ, a k'i kɔlɔsi bɛɛ la, bɛɛ dɔnni b'i juguya rɔ, kana maa wele dɛ. N'i ka wari mara, i ka misiw cayara. A ye so dɔ foto ta k'o ci a ma, ko wa nin y'i ka so. Aa, tunkara nin nisɔndiya. N'a ye wari min fɔ, tunkara bɛ ko tunkara nin ma dɛrɛmɛ kelen mara. Kɔrɔkɛ jugu ta nana laban mun ma? A nan'i sigi ka Ala ma lajɛ. Ala ma tigɛ cogo ka ɲi. Aa, fagobaatɔya nana a kɔrɔkɛ ye. A nana jarabi a dɔgɔnin muso la k'o to tagama la. Ala ma don dɔ, a bɛ dalen, kɔrɔkɛ nana da konko. A ko jɔni? A ko ne tanba don. Ala ma ye dayɛlɛ. A ko n burankɛ, kori baasi tɛ? A ko dayɛlɛ bani. A donna k'i sigi. Ala ma k'a ma ko n burankɛ. A ko mun de kɛra e? A ko min kɛra, e t'o dɔn. E bɛ cogo min na ta, i kelen, i cɛ mago t'i la. A tagalen tila, hali dɛrɛmɛ a t'a di. E doni bɛɛ bɛ ne de kun. O tuma ne b'e balo fu la wa? Ne b'i den balo fu la wa? Ne de bɛ fɛn bɛɛ kan k'a kɛ yan. E cɛ taalen, a salen, a balolen, maa yɛrɛ t'a dɔn. Ne kɔni bɛ min f'i ye, ne b'a fɛ i ni ne ka kanu, n bɛ fɛn bɛɛ k'i ye. Ala ma y'i bolo da kun, a ɲɛji sira fila jiginna. E, a ko n burankɛ, n b'i deli Ala ni kira kama, ɲɛ min b'i dontɔ ye, kana sɔn o k'i bɔtɔ ye. E ne mansa de ye. E Ala, n burankɛ, kana nin kuma ɲango fɔ n ye. I dɔgɔnin muso de ye n ye. Duwawu k'i dɔgɔnin ye, Ala k'a to a ka hɛrɛ sɔrɔ, a k'a bila ka na. A k'o ye mun duwawu nɔgɔlen ye? A fadenw tɛ ka bilaw jɔ u faso la. Han, a tagalen tile, e y'a ye, a ye wele. N'i cɛ mago b'i la sa, ma sɔrɔ a y'i wele. I salen n'i balolen bɛɛ ka k'a ye. Ne kɔni b'i nɔfɛ. I ni ne bɛ se ka kanu in kɛ du kɔnɔ, maa tɛ bɔ a kalama. Walahi, ne tanba, n bɛ fɛn bɛɛ k'i ye. I yɛrɛ ɲɛ b'a la bi, fɛn bɛɛ bɛ ne bolo. E Ala ma, i kasira, nka a ko a barika. A ko kɔrɔkɛ ma, fɛn min ye e kanuɲɔgɔnya ye, n ye saya ta ka tɛmɛ o kan. N'i bɛ ne fa, ne fa. Walahi, ne t'i kanu, ne buran de ye. E n burankɛ, sabali dɔɔni, kana nin k'i dɔgɔnin na. E tunkaranke kɛra e fɛ, tunkaranke ye ko bɛɛ kɛ t'a la. Kɔrɔkɛ dimina, a taara. O waati, hali a tun bɛ ko fitinin min kɛ du kɔnɔ, a y'a bɛɛ tigɛ. O don tile ma ni Ala ma ye ko ni fitinin kɛ, n'a m'a fɔ sunguruba don, a b'a lakari jama la, a b'a lamaloya. Ja, a y'a ta kanu muso ma sɔn. O nana bonya kɔrɔkɛ ma. A b'i sigi ka dɔgɔnin muso lajɛ. Kɔrɔkɛ ko ko sisan ko kelen de don. Ne ye n kunko fɔ n dɔgɔnin muso ye, n'a ma sɔn, a bɛna ne tɔgɔ tiɲɛ. Sisan nin ko bantɔ don. N'a ma sɔn ne bolo, a bɛ sa. E mari masa, kɔrɔkɛ in tun bɛ donsoya kɛ tanba. A ye marifa ta ka don dɔgɔnin ka na dɔgɔnin muso dalen sɔrɔ. O y'a sɔrɔ funteniba b'a la, maaw b'u ka da yɛlɛ ka jigin. A y'a sɔrɔ Ala ma dalen don a n'a den. Kɔrɔkɛ jugu nin nana ka na marifa jɔ Ala ma den na, n'o y'a yɛrɛ den ye, n'o tɔgɔ dalen don u fa la Magankɔrɔba. san 3. Alama fɔra ka wuli, a ko mun kɛra? Kɔrɔkɛ tanba, a ye marifa jɔ denyɛrɛnin den tulo la san 3. A ko nin kana nin miiri ko nin ye ne dɔgɔnin den ye. N ye n kali Ala la, Ala ma, ni m'i da sisan ne k'i kanu, ni n ma den in faga, n ka bula don fadenw ka wo ci la. Aa, Ala ma siranna fo a b'i yɛrɛ yɛrɛ. Den nin ka di Ala ma ye, a ka d'a ninkun ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. Ee, a ko wa n'i kulera, n ye n kali, n bɛ mugu ci i la ka den faga, n bɛ n yɛrɛ faga. Ala ma y'a dɔn bɔyɔrɔ t'ale la. Ala ma siranna. Ala ma ko n kɔrɔ, a tɛ Ala n'a kira ye. Ala, i ka ne to e, i k'i dɔgɔnin den to mansa de ye. A ko mun, i fa ye ɲɛ o, i ba ye ɲɛ, mun bɛ sen se ɲɛ ma ni dako juguya tɛ? I ka di ne ye, ne ko n bɛ fɛn bɛɛ d'i ma. O tuma o ni e ni ne kɛra ɲɔgɔn fɛ, o bɛ sɛbɛn e ten kan wa? E kɔrɔkɛ jugu ni balima jugu, den muso la dɔgɔnin min bɛ ka nafolo ɲini ka d'a ma. E Ala k'an kisi balima jugu ma. O don tile ma, kɔrɔkɛ ni dɔgɔ muso siran kojugu. Ala ma, a y'i da kɔrɔkɛ kɔrɔ, a bɛ ka yɛrɛ yɛrɛ, marifa ma man di. Marifa jɔlen muso wolodennin fitinin na, limaniya tilara Alima la. Ala ma ɲɛ b'a den satɔ la ko mugu bɛna ci a la. Ala ma y'i da kɔrɔkɛ ye Ala ma kanuni daminɛ. Ani n'a bɛ taa Ala ma ka so dugutila fɛ, ani marifa bɛ taa. Ala ma wulila ka taa se a buramuso ma don dɔ, a bɛ kasi, a bɛ ka fasa, a bɛ ka hami, hali a tɛ se ka dumuni kɛ. Ko k'a bɛ kuma in fɔ, n'a y'i miiri, e a ko ni ne ye nin fɔ, ne kɔrɔkɛ, ne cɛ a n'a kɔrɔkɛ ka badenya bɛ tiɲɛ. Ni ne ye nin fɔ, aa, makani a n'a denkɛ ka baya bɛ tiɲɛ. Ni ne ye nin fɔ, maaw bɛna fɔ ko ne ye nafigi muso ye, o de ye maaw ka du ci. E Ala, ne sutura. A tɛ se ka kuma in fɔ. Ko Ala ma, o tuma mun b'i la? A ko foyi tɛ n na. Siɲɛ saba a bɛ taa faso la, n'a ko k'a b'a fɔ, a b'i miiri n'i ye nin fɔ, balawu ni sitanɛ min bɛ wuli, a ja bɛ tigɛ. A ye kuma in to. A ko Ala min ye nin ko da, a ko cogo bɛ Ala bolo. E ne Ala ma, n y'a di Ala ma. Kɔrɔkɛ nin bɛ k'a dɔgɔnin ta. Ala nana a kɛ fo dɔgɔmuso ye kɔnɔ ta. Ee, o kɔnɔma, dɔgɔnin bi fɔɔnɔ la, dɔgɔnin muso bi fɔɔnɔ. Ala ma musokɔrɔba, aa, o dabali banna. Kɔrɔkɛ yɛrɛ nana jate minɛ dugutila fɛ, a nana don Ala ma kan. A ko Ala ma, Ala ma fora k'i sigi. A k'e bɛ ka fɔ ta. A ko n kɔnɔma don. A ko jɔn ta y'o den ye? E, a k'e bɛ sɔn k'o ɲininkali kɛ? E bɛ fɛn min kɛ ne la, e b'o dɔn cogo se tɛ n ye. E, a ko ne, a k'o tɛ ne ye. A ko n bɛna kuma kelen f'i ye. Baarakɛden dɔ b'an ka du kɔnɔ yan, a ko Kami. N ye n kali Ala la, a ye muru bɔ ka marifa bɔ ka marifakisɛ yira. A ko walahi, baarakɛden in bɛ wuli fajiri don o don, a bɛ seli, a bɛ lɔgɔ, a bɛ wotoro ta, a bɛ taa lɔgɔ ɲini. I b'a fɔ k'o de ye kɔnɔ da i la. E Ala ma ko ne tɛ se k'o fɔ. A ko bɔn, n'i m'a fɔ, ni m'i woloden faga, ni m'i faga ka n yɛrɛ faga, n b'i bɛɛ faga du kɔnɔ ka sabu kɛ nin ye baarakɛden de ye, an t'a dɔn, an t'a bɔyɔrɔ dɔn. N'o kɛra, an b'a gɛn ka taa hali n'a ma na. O ye ne de ye kɔnɔ da i la. Ni m'i faga, n ka bula don. Marifa filɛ n bolo, kisɛ min filɛ n bolo, n bɛ nin k'i den na, n bɛ nin kɛ n yɛrɛ la, n bɛ nin kɛ i yɛrɛ la. Ala ma jatigɛra denmisɛnnin don. O dugujɛ, a nana se musokɔrɔba ma, kɔrɔkɛ jugu nin. A ko n ma, aa, a k'e tigi buramuso jate minɛ dɛ. Aa, musokɔrɔba ko ne yɛrɛ bɛ k'a jate minɛ, a bɛ fɔɔnɔ la. Aa, a ko n ma, ee, i buramuso ka ko jɛlen tɛ dɛ, ne sigalen b'a la n'a kɔnɔma tɛ. Ee, makan nin ko o tɛ se ka kɛ. A cɛ bɛ jamana kɔnɔ san 2, ale bɛ kɔnɔ ta cogo di? Aa, a ko cɛ in yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔ fugariya la, ne yɛrɛ t'a dɔn a taara kun o kun na. Kaba a taara, a tɛ lɛtiri ci, a tɛ weleli kɛ, a ka dɛrɛmɛ tɛ na. Han, ni ne kun ye dangaden ye dun, ne kun bɛna se ka aw balo wa? Han, ne ni maa minnu bɛ baara la, olu ka nafolo de bɛ ne bolo, k'a sɔrɔ a bɛ maaw kɔnɔ k'a bɛ nafolo ci, k'a sɔrɔ a tɛ dɛrɛmɛ di ne ma. E baden jugu, kuma k'a filɛ, k'a sɔrɔ dɔgɔnin Kaba a taara tubabu jamana kan, t-shirt 3, pantalon 3 de b'a bolo. Ni dɔ nɔgɔra, a bɛ dɔ ko. A ti pari, a ti dumuni ɲuman kɛ, a tɛ si yɔrɔ ɲuman na. A bɛ ka fɛn bɛɛ ɲini k'a bila ka na di du kɔnɔ kɔrɔkɛ de ma. O kɔrɔkɛ jugu ka baara filɛ dɔgɔnin na. Musokɔrɔba lasigi, u ye ala minɛ ka dɔgɔnin muso wele. Ala ma nana, ala ma nalen, u ye dukɔnɔden tɔw wele. Kɔrɔkɛ ko bɔn, i bɛ kuma. Makan nin ko ala ma, anw bɛ k'e jate minɛ, e b'i ka fɔɔnɔ. Muso kɔnɔma kɛcogo de don. I kɔnɔma de don wa? N'i kɔnɔma don, o fɔ an ye. Ka d'a kan i cɛ tɛ yan, an bɛɛ b'o kalama. N'i ye kɔnɔ kɔni ta, i ye kamalen de tigɛ, o t'anw danbe ye. O la anw b'an dɔgɔnin wele, a b'i furu sa, an b'i gɛn, walima i ka den fa fɔ. Aa, o don kɔrɔkɛ jugu yɛrɛ ko walahi, ne dɔgɔnin, tiɲɛ la, nafa t'a la cogo cogo, nin man ka k'a la. Ne bɛ n dɔgɔnin fɛ. Ala ma, i b'i jija, min ye kɔnɔ da i la, n'i m'a fɔ, n b'i faga. Ka d'a kan ne bɛ n dɔgɔnin minɛ cogo min, n b'i minɛ ten de. Ne dɔgɔnin y'i kalifa ne de la ka taa. Jɔn ye kɔnɔ da i la? Ale de ye kɔnɔ da muso la. A bɛ tile ka dɔgɔnin, o y'a sɔrɔ a ye muso bagabaga, a pɛrɛnna a kunna ko n'o ma kɔnɔ dabaga fɔ, k'a b'o faga. O ko a barika ala ye. Muso ja tigɛ kojugu, a ye kɔrɔkɛ lajɛ k'a lajɛ, a ɲɛ a jɔ kabako la. A ko he, ala bila, an bɛɛ ɲɛ bɛ ala la. Koloko jugu muso bilalen han, i cɛ taara hali a ma mɛn, i filɛ ka kɔnɔ ta nin ye tan. Nin tɛ anw maloko ye wa? Jɔn ye kɔnɔ da i la? O min bɛ yen ko kami, a bɛ seli de la, a bɛ golo kan. Baarakɛden in bɛ seli la, a tɛ kanu kɛ. Muso ja tigɛ kojugu, a ko ko ni ne ma, a ye min fɔ ne ye, ni ne ma sɔn, a bɛ mugu ci ne la, a bɛ n den faga, a bɛ a yɛrɛ faga. Ee, saya ɲɛ siran ɲɛ ani muso den kana sa. Ala ma fana ko a y'i tɛgɛ si baarakɛden na. A ko nin baarakɛden de tun bɛ don ne ka dugutila fɛ ka taa bin ne kan, o de ye kɔnɔ da n na. Kɔrɔkɛ sinna ka boli yɔrɔnin kelen ka taa se baarakɛden ma. A bɛ n'i biri k'a bɛ seli, a y'a k'a tulo kɔrɔ waban waban fo k'a bɔ golo kan. Baarakɛden ko n ye mun k'i la? A k'o dɔ wɛrɛ fɔ n kɔ. A ye piye 2 la k'a bugɔ. Aa, sokɔnɔmɔgɔ dɔw ye bere ta k'u b'a kun ci. Baarakɛden bolila fo ka t'i kalifa k'a ye mun kɛ, a bɛ n bugɔ mun na? Kɔrɔkɛ ko i b'a dɔn ne buramuso la wa? Han, e ye baarakɛden maa lankolon de ye, n'anw hidar'e la k'e ta k'i ka lɔgɔ ɲini ka d'an ma, jaja e bɛ anw buramuso kan yan. Kɔrɔkɛ yɛrɛ ye kɔnɔ da muso min na, a y'o nkalon de ta ka da baarakɛden la. Dennin y'i sigi kasi la. Ala ma kun birilen tora, baarakɛden bɛ ka bugɔ, a ma se k'a kun kɔrɔta, a ɲɛji bɛ ka jigin. Baarakɛden bolila, ala ma ɲɛji bɛ ka jigin, a m'i kun kɔrɔta, a bɛ ka ala wele. E, ne bɛ nin kɛ cogo di? Ala, e ala, mun ye nin kɛ ne da kan ye? E ne ala ma, ne y'a to e ala ma, ala, ne ye nkalon da waliden na, cɛnin ma se ne ma abada. E masa rahamani, maaw ye ala ma da wulu ma, u y'a da fali ma k'a tɔgɔ tiɲɛ. Nin bɛ kɛ waati min na, o y'a sɔrɔ kɔnɔtiɲɛ tun ma dɔn, a ma développé. Ni kɔnɔ kun b'i la o don, a bɛ wolo de, walima n'i y'a tiɲɛ, i bɛ sa. O kɔrɔkɛ jugu nin, a ye baarakɛden gɛn. Baarakɛden taara i kalifa dugutigi la. U ko dugutigi ma a ye kɔnɔ da ala ma la. Dugutigi ko a y'a fa. U ye baarakɛden nin ci fo k'a kɔ bɛ kɛ joli ye, fo dulɔki bɛ nɔrɔ a kɔ joli la, k'a gɛn ka bɔ dugu da fɛ. Baarakɛden nin taara, a ka sara ma d'a ma, a bɛ kasi. A ko walahi, ne ma s'a ma, ne ba ka tafe b'a la. A k'o dɔ wɛrɛ fɔ n ye. N'a ko k'a b'a yɛrɛ lajɛya, kɔrɔkɛ b'a walo. N'a ko k'a bɛ kuma, kɔrɔkɛ b'a ci a da la. An da fununa ka nu funu kɔnɔ. A nana sɔrɔ baarakɛden bɛ yiri kɔrɔ, e, a bɛ kasi la. Baarakɛden k'a ma ko e, a ko yafa ma koyi. A ko walahi, ne bɛ n kali ala la, ne ma se i nimɔgɔmuso ma, i buramuso ma, foyi ma don ne n'a cɛ, ne ba ka tafe b'a la. Ɛɛ, tanba kɔrɔkɛ jugu ko e hakili la ko ne t'o kalama? Ne b'o kalama koyi. E yɛrɛ bakun, i ma s'a ma, foyi t'e n'a cɛ. A ko n'o tɛ tanba dɛ, n ko dugutila fɛ ne b'a ye e de bɛ don a kan. Ɔhɔn, a k'e ye ne dontɔ ye. Ko ɔhɔn. A k'i bɛ saya. A ye marifa ci baarakɛden na wula kɔnɔ, maa si tɛ yen. Baarakɛden nin bɔra ka bin dingɛ kɔnɔ, a hakili la k'a sara. A ko n'i y'a ye i ye n dontɔ ye k'i b'a lakali, i bɛ balo la de. A seginna o don tile ma, u ye mangoya dunun fɔ ala ma kun. Ala ma bɛ neni, a bɛ da diɲɛ fɛn bɛɛ ma du kɔnɔ ko maalankolon don, k'a ye kɔnɔ ta. Kɔrɔkɛ ko n bɛ nin kɛ cogo di? N bɛ se ka nin fɔ n dɔgɔnin ye wa? Han, a ka a muso kalifa n na, baarakɛden kana kɔnɔ da o la du kɔnɔ yan, k'a sɔrɔ a yɛrɛ de ye kɔnɔ da a dɔgɔnin muso la. E n balimaw, balima jugu fili kɔrɔ. Dɔgɔnin min taara Faransi wali Ameriki walima Japon ka nafolo ɲini ka na di kɔrɔkɛ ma ka jɛ diɲɛ hɛrɛ bɛɛ kɔ, kɔrɔkɛ jugu kɛwale de filɛ ka nin kɛ a dɔgɔnin muso la a kɔfɛ, ka dɔgɔnin tɔgɔ tiɲɛ. Ni kɔrɔkɛ kumana jama la, a b'a fɔ: he he, Ala, Ala de bɛ maa sɔn. Ɛ, ni maa min ye dɔgɔnin tɔgɔ fɔ a ye, he, kana nin dangaden in tɔgɔ fɔ ne ye dɛ. Kabi Tunkaranke taara, a ka dɛrɛmɛ ka haramu ya k'a sɔrɔ kalo o kalo kɔrɔkɛ bɛ t'i sigi ka Tunkaranke ka sara kɔnɔ. Sara bɛ di Tunkaranke ma, a bɛ na fakisi la k'a bila ka taa d'a kɔrɔkɛ ma. Kɔrɔkɛ ye du jɔ fo du 4, ka misiw san. Ala ma jiginna du kɔnɔ, a maloyalen don ni den ye. Kɔrɔkɛ ko: ne b'i mara Ala n'a kira kama. Ni n dɔgɔnin nana, n b'a deli ka d'a kan a tɛ se ka ban, nafa foyi t'i dɔgɔnin na. Ne dɔgɔnin na, a tagalen tila, a ma nafa ɲɛ yan. A bɛ ka dɔgɔnin ka ɲuman bɛɛ dogo, wa dɔgɔnin tɛ nin si kalama. Makan nin bɛ kasi. Ɛ, a ko n'a fɔra ne den Tunkaranke ka taa jamana kɔnɔ, Tunkaranke k'u ɲɔgɔn tɛ ne denw na, o ka kɛ fogofogo dabakala ye, nafa t'a la, a ma foyi kɛ maa si ye. Nin bɛ kɛ cogo di? Aa, mari masa, balima jugu, sinji jugu. Ala y'a kɛ, Ala ma kɔnɔ den nana taama. Maaw bɛ k'a yira ko baarakɛden de ye kɔnɔ da Ala ma la. Ala ma se ka gundo in fɔ maa ye. Ala ma balimaw y'a minɛ k'a ɲininka, a bɛ kasi, a ma se ka kuma. Balimaw k'a ma ko baarakɛden don. A ko baarakɛden tɛ. Ko jɔn don? A tɛ se k'a tigi fɔ, a bɛ siran. Nin den fila in b'a bolo so kɔnɔ. Kɔrɔkɛ jugu ni Ala ma nana ɲɛ ka forme sɔrɔ tuguni. Aa, a bɛ ka taa Ala ma bara don o don. N'a nana, Ala ma bɛ siran. A dontɔ ni marifa de bɛ don, sayako kuma de b'a da: n b'i faga n'i ma sɔn. Ala ma ko k'ale bɛ boli. A ko n'i taara yɔrɔ o yɔrɔ, n b'i faga, n t'i to yen. Aa, o don a ye dɔgɔnin muso ja bugɔ. A y'i t'o la fo ka na kɔnɔ filanan da dɔgɔnin muso la so kɔnɔ. Baarakɛden ninnu tɛ yen o don. Ɛ, don min na a nana siga k'o kɔnɔma don, musokɔrɔba yɛrɛ k'a ma, a ko nin ye ne siɲɛ 2 ye, i b'i janto a la han. Tanba e, i buramuso bɛ komi a kɔnɔma don tuguni, a bɛ ka fɔɔnɔ de. E, a ko a kɔnɔma don. A nana ka na Ala ma ɲininka. A ko: Ala ma, a fɔra k'e bɛ ka fɔɔnɔ. Ala ma ko tiɲɛ don kɛ. A ko n kɔnɔma don. E, a ko jɔn y'o kɔnɔ da i la? Ala ma kasira. A ko baasi tɛ. Ɛɛ, n bɛna min f'i ɲɛna, n dɔgɔnin, komi o ma muso ta, cɛganan don. N'o tɛ, n'a dɔnna ko ne ye kɔnɔ da i la, ne muso fila furu bi sa, n tɔgɔ bɛ tiɲɛ. I yɛrɛ dun b'a dɔn n ye kalikan min f'i ye, o de bɛ n bolo. N ko n b'i faga ka n yɛrɛ faga n'i ma sɔn. Nafa foyi t'i cɛ la, n t'a kalama, n t'a ka foyi kalama. Ne de jɔlen bɛ n'i ye, ne de b'i balo, ne de bɛ fɛn bɛɛ k'i ye. An dɔgɔnin Tanba min bɛ yen, a to n t'a la, i k'i sen bɔ ko bɛɛ la. I y'a mɛn? Ala ma sigira, Ala ma bɛ haminen don. Dukɔnɔmɔgɔw ye Ala ma kɛ ko wulu du kɔnɔ, maa ka bonya t'a kan. A bɛ fɔ a ma ko sunguruba don, a bɛ fɔ a ma k'a tɛ miiri. Nin bɛɛ la, dɔgɔkɛ tɛ nin kalama sanfɛ. Dɔgɔkɛ kɛ nin bɛ ka baara kɛ, a bɛ kɔrɔtɔ wari de ma ka n'a ta k'a di a kɔrɔkɛ ma fakisi la. N'a ye a muso ɲininkali kɛ, a b'o n kɔrɔ ko Ala ma bɛ de. Ee, a ko n dɔgɔ, n'i ye Ala ma, i bɛ fila ma bi. Ala ma bonyanen dɔ bi k'a nugu i den yɛrɛ kɛni. Ayi, a tɛ bɔ ne bolo, a bɛ si ne kɛrɛfɛ don o don. Walahi, i hakili latigɛ. N'o fɔra Tunkaranke bɛ nisɔndiya. Aa, ja Tunkaranke salen don a kɔ, a jigi tigɛlen don a kɔ, a janfalen don a kɔ. E baden jugu, e ma miiri nin Tunkaranke in na. Nin jɛra a faso dumuni duman kɔ, ka jɛ a faso bonya kɔ, ka jɛ a faso diya bɛɛ kɔ, ka taa gɛlɛya kan, ka nɛni k'u ka dɔgɔyalima ni jɔnmaya kun, ka kɔw tigɛ, ka baw tigɛ, k'a yɛrɛ ni di ka hɛrɛ ɲini ka n'a di e nanama sumalen sigilen ma. E ma se ka maa wɛrɛ sara nin na fo o tigi. E baden jugu, fili kɔrɔ koyi. Ala k'an kisi nin kɔrɔkɛ jugu tɔɔrɔ ma. O dɔw tile ma, Tunkaranke a bɛ yen, a t'a dɔn a bɛ fɛn min kɛ. A ko ko bɔn, k'a bɛ fɛ ka na. A y'a fɔ kɔrɔkɛ ko ne bɛ fɛ ka na. Kɔrɔkɛ ko kana na fɔlɔ dɛ, an bɛ baara minnu na, o ma ban. N y'i ka so laban min labɛn, i y'a faamu, o jɔli ma ban fɔlɔ. Kana na fɔlɔ, e k'a to ne ma. N'i na kuma sera, n b'a f'i ye. O e bɛ kɔrɔtɔ mun na? I juguw de bɛ dugu in na yan, o de kama ne tɛ fɛ i ni mɔgɔ ka kuma. A bɛɛ nafigi wa. Ne yɛrɛ ye n tugu ka kumanin dɔ fɔ e ma f'u b'i kɔrɔfɔ. Walahi, n'i i kɛnɛ d'u ma, u b'i dun. Wa ni ne tɛ u n'i muso cɛ, u b'a faga. Nka i muso bi, alihamudulila, n'i y'i muso ye, hali i t'a dɔn i muso don. A bilennen k'a cɛ ɲɛ. E Ala, ja a bɛ ka balawu da muso kan. Dɔgɔnin ko, n kɔrɔ, ne b'i kɔ. E ne kɔrɔ, ne b'e kɔ. Ni n sarala dɔrɔn, n bɛna d'i ma. N kɔrɔ, i janto du la. Ɛ, n kɔrɔ, du joli bɛ yen? Ko du 4. Misiw cayara. E, a ko misi bɛ 100 bɔ. Kɔrɔkɛ ye misi san ka fulakɛ san. A ye papiye dilan du bɛɛ la. A bɛɛ y'a yɛrɛ halala de ye. Kelen ma dilan dɔgɔnin tɔgɔ la. Dɔgɔnin ta tɛ foyi ye. A ma foyi fɔ maa si ye ko dɔgɔnin y'a d'a ma. Seere tɛ dugu kɔnɔ. E mari masa, Ala ka ɲi koyi. Dɔgɔnin hakili la k'ale kɔ dilannen don. Dɔgɔnin bɛ ka hami a muso la. Ja dɔgɔnin muso fasalen don, a bɛ kasi la don o don, hakili tiɲɛnen don. A kɔnɔ filanan bɛna bɔ. Kɔrɔkɛ jugu nin ye a u dɔgɔnin wele. A ko Daba. Daba nana. A ko Daba. A ko naamu. A k'e de y'an bɛɛ la ncinin ye. I kɔrɔkɛ taara jamana kɔnɔ san 3 ɲinan, a ma na. A muso bɛ taa. N'i y'a dan ne ma dɛ, kan'a jateminɛ. N'i y'a ye baarakɛla ye kɔnɔ d'a la dɛ, anw ne mɔgɔ t'a la. E dun b'a dɔn ne ye kɔrɔkɛba ye, ne ye burankɛ de ye, ne ka sira t'o ko sugu la. Nka e kɔrɔkɛ de don, i bɛ se ka taa si muso in fɛ. Aa, e n'a bɛɛ tɛ faamuya. E a ko n kɔrɔ, a ko ne t'o kɛ. A k'o man ɲi. He, a ko bɔ n da la, e t'a kalama, ne de b'a kalama. Ɛ, n k'o de bɛ kɛ an bara han. A ye dɔgɔnin nɛgɛ ka Daba nɛgɛ ka Daba nɛgɛ fo dugutila fɛ. Daba wulila ka t'i jɔ Alama ka da la. A ye Alama ka da sama. Alama ko jɔn? A ko ne Daba don. Alama ko mun kɛra? Aa, a ye da jagoya yɛlɛ koyi. Dɔgɔnin donna yɔrɔ min na k'i sigi, kɔrɔkɛ sina ka n'i jɔ da la ten. A ko jɔn de bɛ yan? Dɔgɔnin ko ne don. A ko a ye bɔ. A sina ka busan tigɛ a dɔgɔnin fɛ ka pɛrɛn a dɔgɔnin kunna ten. Dukɔnɔmaa bɛɛ bɔra. Aa, dɔgɔnin bolila. A ko n dɔgɔ, jaa nin ye e de ye? E sɔnna ka nin kɛ? E sɔnna ka nin kɛ i kɔrɔkɛ muso la? E, a ko n kɔrɔ. A ko e de m'a fɔ. A ko n ye mun f'i ye? A ko wabanw. Ni dɔgɔnin ko a bɛ kuma, a b'a bugɔ. Ba Makani bɔra. Makani ko mun kɛra? E, a ko ma, a k'e ka nin dɔgɔnin jugu in lajɛ han. Tunkaranke taara diɲɛ bɛɛ kɛ. Tunkaranke nafa t'a la, a tɛ foyi ɲɛ an ye. Mɛ a musonin min bɛ yan, baarakɛden ye kɔnɔ d'a la, an bɛ k'an yɛrɛ ɲini o la. Ja ja, i denkɛ Daba de bɛ taa don a kan. Ja kɔnɔma don o de ye. N yɛrɛ ɲɛ de y'u minɛ so kɔnɔ bi. Ee, ni dɔgɔ Daba ko a bɛ kuma, kɔrɔkɛ bɛ pied 2 la. A kun ka farin, a ka jugu dɔgɔninw ma, o bɛɛ bɛ siran a ɲɛ. Daba ɲɛ b'a la, maa tɛ k'ale lamɛn. Daba bolila. Aa, musokɔrɔba nan'i jɔ maka Alama la. A ko tu, n tigɛr'i la, i ye n ka du ci. N ma yafa i ma bi, n ma yafa i ma sini. E ye maa lankolon de ye. E Ala. Alama ko n y'a di Ala ma. E, ne y'a di Ala ma, n y'a di kira ma. Se tɛ ne ye, dabali tɛ ne ye, nka Ala bɛ tiɲɛ dɔn. Nka Daba ma foyi kɛ n na. A ko bɔ n la, ne ɲɛ m'a ye wa. O dɔgɔkɛ fana bolila de k'a bɛ bɔ dugu kɔnɔ. O bolila ka bɔ dugu kɔnɔ, a sirannen don, a maloyalen don. Kɔrɔkɛ ye marifa labɔ ko fo n'a y'a dɔgɔnin faga. Dɔgɔnin ɲɛ da marifa kan Daba. Dɔgɔnin ye dugu bila pewu. N'a ko k'a b'a ɲɛfɔ, o bɛɛ ye retard ye. Ni kɔrɔkɛ y'a sɔrɔ, a b'a fa. O dɔgɔnin bɛ boli la ka bɔ dugu da fɛ. O fo n'a ko ko ne bɛ taa sa, n tɛ segin. E, ne kɔrɔkɛ ye ne nɛgɛ. O taara se dugu dɔ la, kamalennin dɔ sinna k'a wele ten. A y'i kɔfilɛ. E, a ko Kami, nin ye e ye? Aa, Kami kasira. A ko mun de kɛra? Kami ko walahi Daba, dan ka kuma la, ne ma se i ni mɔgɔmuso ma, ne bɛ to k'i kɔrɔkɛ de dontɔ ye. E Ala, Daba yɛrɛ kasira. E, Kami ko e bɛ kasi mun na? A ko n bɛ kasi kɛ min ye sɔrɔ kɛ. A ko ne ma ka ne nɛgɛ ko ne ka don kɔrɔkɛ muso kan, k'o mɛnna, ne ma sɔn. A ye ne deli ka ne su dugutila fɛ, ne de ma t'o dayɛlɛ ko n bɛ don. Ne hakili la k'ale bɛ ne fɛ. Ja ja, a bolila ka na ne kama ko ne de bɛ ka bin o kan ka kɔnɔ da o la, k'a bɛ marifa ci ne la. Awa, k'a y'o de kɛ ne la dɛ. Ni maa fila ye ɲɔgɔn faamu. Daba ko walahi, ne dara la Kami, k'e ma se ne nimɔgɔmuso ma. Ne kɔrɔkɛ yɛrɛ de filɛ ka kɔnɔ da a la, a bɛ ka nkalon da maaw la, nka a ka farin, a bɛ mɔgɔ faga. An ka taa, Ala bɛ tiɲɛ dɛmɛ. E mari masa, kɔrɔkɛ jugu tora so kɔnɔ. O dɔw ye kɔrɔkɛ ko ne bɛ nin ta ni Ala ye sa o. Ɛ, n yɛrɛ dɔgɔnin fana filɛ ka kɔnɔ da a la tan, n b'o den kɛ cogo di? K'a sɔrɔ kɔrɔkɛ fagobaatɔ in den de ye nin den fila bɛɛ ye. E mari masa, nin bɛɛ lajɛlen na, dɔgɔnin tunkaranke, a bɛ tubabu jamana kan, a bɛ ka wari bila ka na dɔrɔn. Fo san 6 nana se. Dɔgɔnin ko n bɛ na, kɔrɔkɛ ko kana na. Aa, o wagati kɔrɔkɛ taara se baarakɛla dɔ de ma, soma Jɔnfin. Jɔnfin cɛ dɔ bɛ yen ko Jɔnfin. A ko Jɔnfin. A ko naamu. Aa, a ko ne ni n dɔgɔnin dɔ bɛ ɲɔgɔn na, n b'a fɛ i ka fɛɛrɛ kɛ n dɔgɔnin ka ko la. A ko ye dɔgɔnin jumɛn ye? A ko ne dɔgɔnin don, ne de ye wari d'a ma ka fɛn d'a ma k'a bila ka taa taama yɔrɔ. A donnen bɛ ne juguya rɔ. N b'a fɛ i ka fa don n dɔgɔnin na tunga la, a kana na, walima i k'a ka sira datugu fo ka saya s'a ma, a kana na. Jɔnfin ko n bɛ se k'o kɛ. A k'a ka fini kɔrɔ dɔ bɛ yen k'o bɛ yen. O don kɔrɔkɛ jugu nin nana. Alama ye den saba sɔrɔ. Den fila in bɛɛ ye kɔrɔkɛ den ye, maa y'o nkalon da maaw la. Ee, Ala tɛ sunɔgɔ la, Ala tɛ sunɔgɔ la. A nana a dɔgɔnin ka fini kɔrɔ de ɲini ka dɛsɛ, foyi ma ye. A seginna ka taa fɔ jɔnfin ye. A ko baara wɛrɛ cogo t'a la. A ko k'an b'a kɛ. O ye wari jumɛn ko na ni misi ye ani 20,000. Kɔrɔkɛ taara o kɔnte dɔgɔnin ka wari la ka na n'a ye. U ye baara jugu kɛ a dɔgɔnin na. U ye baara jugu in kɛ mun na? Sɛ namara ni sɛ tɛ se ka boli, u ye baara k'o de la. A ko kɔrɔkɛ ma, nin sɛ namara minɛ, i ka taa n'a ye, i ka sɛbɛn k'a kan, i ka tasuma k'a kan, a ka jeni. Ni sɛ nin wulila ka boli, i dɔgɔnin bɛ na, mɛ n'a sara a nɔ la, i dɔgɔnin tɛ buze. Kɔrɔkɛ nana sɛ namara sigi ka isansi k'a kan ka tasuma k'a la. Sɛ wulila ka boli. A ko baara ma ɲɛ. A taara baara jugukɛ la bamananw bara. A ko fo ka dɔgɔnin bɔ kɔrɔkɛ la. Dɔgɔnin dalen bɛ su fɛ, dɔgɔnin nana sugo ale kɔrɔkɛ. A kunkolo finnen don, a farikolo tɔ jɛlen don. Ale kɔrɔkɛ muru b'a bolo, a bɛ tagama la ko fo a k'ale faga. Siɲɛ saba dɔgɔnin bɛ sugo a la. Dɔgɔnin dabali banna. Cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ farajɛ jamana kan, a y'o ɲininka. A k'e bɛ ka sugo min na tan? Cɛkɔrɔba k'a ma, a ko y'i jɔn ye? A ko n wolo kɔrɔkɛ don. A ko wa, i nin tɛ nin ye dɛ, i nin t'i fɛ, nin bɛ fɛ k'i faga. Dɔgɔnin ko ayi dɛ, cɛkɔrɔba, kan'o fɔ, nin bɛ ne fɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan. N ko nin y'an fa de ye. Han, ne bɛ nin de ka baara la, ne nana jamana kɔnɔ nin de kama, ne bɛ ka fɛn bɛɛ ɲini nin de ye. Cɛkɔrɔba ko ayiwa, an k'a di Ala ma, don dɔ n ka kuma tiɲɛ bɛ ye. Dɔgɔnin yɛrɛ y'i ni da nali yɛrɛ de ka sa. Aa, kɔrɔkɛ a ye baara jugu caman de kɛ, a ma ɲɛ min kɔ, baara foyi ma nafa ɲɛ. Dɔgɔnin kɔni jɔra a kan k'ale bɛ na. Kɔrɔkɛ dɛsɛra o yɔrɔ de la. San 7 kɔnɔ, dɔgɔnin n'a muso ma se ka kuma. San 7 kɔnɔ, dɔgɔnin ni ba ma se ka kuma. San 7 kɔnɔ, dɔgɔnin n'ale kelen pe de bɛ kuma la. Wa a ye dɔgɔnin tɔgɔ tiɲɛ dugu bɛɛ la k'o ma dɛrɛmɛ kelen di, k'a sɔrɔ dɔgɔnin ka wari de bɛ na don o don ka bɔ tubabu jamana kan. A ye misiw san ka du jɔ k'o bɛɛ k'a yɛrɛ tɔgɔ la, ka dɔgɔnin kɛ dangaden ye. Wa a bɛ ka wari min fana sɔrɔ, hali kelen a t'a di dɔgɔnin muso ma. O denw n'a muso bɛ falatɔya la du kɔnɔ. E balima jugu, Ala k'an bɛɛ kisi a tɔɔrɔ ma. O don de tile ma, dɔgɔnin bɛ na. Kɔrɔkɛ ko nin ye min ye? A ko a barika Ala ye, a ko bɛna ɲa. A ko a taara dabalibugu de ɲini. A ko ni ne dɔgɔnin nana, fɛn min ka d'a ye ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye, o ye nɔnɔ de ye. Nɔnɔ de ka d'a ye ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye. Sisan n b'a baara nɔnɔ la. A taara dabalimugu dɔ ɲini a wolo dɔgɔnin kama. N'a sera adamaden kɔnɔ, i bɛ tile 3 de balo. Tile sabanan b'i dafa, i kɔnɔ bɛ funu, i bɛ sa. Dɔgɔnin bɛ na waati min na, kɔrɔkɛ ma nisɔndiya. A ja tora ka tigɛ de, a bɛ to ka fo ka wuli, f'a muso b'a ɲininka ko mun kɛra. Nin bɛ kɛ don min na, dɔgɔnin muso falatɔlama bɛ du kɔnɔ. Aa, dɔgɔnin muso a yatimɛlama bɛ du kɔnɔ, a denw bɛ du kɔnɔ komi n'a fɔ falatɔ. Wuluya kuma tun bɛ fɔ a ye, a ye lagosi sugu bɛɛ sɔrɔ. Dɔgɔnin muso fasara fo k'a bu da a kolo la, taayɔrɔ t'a bolo, a balimaw bɛɛ banna a la. E, a ko Ala, e de ye nin sigi. Ni Ala ma ɲa, jɔn bɛ n'i da kan i ko Ala ka ko. Dɔgɔnin nana don dugu kɔnɔ don min, aa, musokɔrɔba ko ee, he Ala, Ala ma, n'i ma taa, ne dɔgɔnin mana na, a b'i faga yan. Kɔrɔkɛ fana ko Ala ma, i kakalamuso in, ne dɔgɔnin mana nin wa, n'a y'i sɔrɔ, a b'i faga, hali k'i ka minɛnw cɛ ka taa. A nana don Ala ma k'a ko Ala ma, n bɛ kangari kelen da i ye, n ye n kali Ala la, n bɛ bula don, n'i ye n tɔgɔ fɔ, n b'i faga ka bugu ci la, ka n dɔgɔnin faga, k'i denw bɛɛ faga. Ala ma ko an k'a di Ala ma. Ala minɛ jɔn ti malo. E kɔrɔkɛ jugu, a ye dɔgɔnin ka san 7 wari bɛɛ dun. Dɔgɔnin nana, dɔgɔnin nana ka na den fila sigilen sɔrɔ a muso kɛrɛfɛ du kɔnɔ. A ko nin ye jɔn den ye? Ala ma ko ne den, k'ale denw don. Kɔrɔkɛ ko n y'a fɔ a ye dɛ, n ko a ka taa, n'o tɛ i b'a faga. A ba yɛrɛ wulila, a ko n y'a fɔ a ye n k'a ka taa, nin ye muso kakala de ye. Dɔgɔnin kasira. Kɔrɔkɛ ko, dɔgɔnin nan'i kanto kɔrɔkɛ ma, a ko n kɔrɔ, a ko mun bin bɔnɛ binna ne muso kan, mun y'a fasa ta? A k'a yɛrɛ jogo tɛ, e yɛrɛ ɲɛ t'a sigilen na, e ɲɛ tɛ den fila la a bolo. A k'i t'a ɲininka minnu ye kɔnɔ d'a la. A ko n'i y'a ye ne m'a gɛn, komi i y'a kalifa ne sogo ni n golo cɛ, kabi i bɔra yan n ye diɲɛ hɛrɛ bɛɛ k'i muso ye, wa a yɛrɛ sigilen filɛ. A sɔrɔla k'i ɲɛjugu bɔ muso la. Ala ma kuma t'a bolo. A ko Ala ma, a ko naamu. A ko nin ye e denw ye? A ko ne denw don. A k'u fa bɛ min? Ala ma kasira. Aa, maaw ko e a y'a kɔlɔsi dɛ, a kan'a faga dɛ. Ɔhɔn, e Tunkaranke, kan'a faga dɛ. Tunkaranke, sabali. Tunkaranke ko ne ko aw ma ko ne bɛ se muso ma wa? Ne tɛ foyi k'a la. Tunkaranke y'a ka sabara bɔ, a y'i sigi a kunberekuru kan. A ko Ala ma, a ko ne b'i deli Ala kama, kira kama, yafa n ma, n y'i tɔɲɔ de. Ne bɛ furu don min, ne m'a fɔ e ye k'a fɔ ko n bɛ nin bɛɛ kɛ koyi. Nin furu kɔrɔ ye k'an ka to ɲɔgɔn fɛ de. I ye min kɛ, ne b'a dɔn. E Ala ma, ne b'i ni dɔn. Ko o ko e sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ, i dɛsɛra de, n'o tɛ nin t'i sɔrɔ. Ala ko min bɛ kɛ, o de bɛ kɛ. Nin den fila in bɛɛ ye ne den de ye, ne b'u minɛ. E ye san 7 kɛ ka ne kɔnɔ, san 7 ne ni e ma kuma, hali ne t'a dɔn k'e balolen don. A ko wa dukɔnɔmaw, n'aw tɛ ne muso fɛ, ne bɛ muso fɛ. Den fila in, n'ale denw don, ne b'a fɛ. N t'a fa yɛrɛ ye, ne k'a dɔn. Walahi, n y'a tɔɲɔ, n ye san 7 k'a kɔ, n mago t'a la, n t'a wele, n t'a fosi. N'a bɛ kuma cogo o cogo, n ma sira sɔrɔ. Kɔrɔkɛ ko a ka ɲi, a ka ɲi, a faamuyana. N y'o de fɔ, n ko dennin ka di i ye, n ko n b'a mara. Bɛɛ ko ko n k'a gɛn. N ko ayi, a tɛ nin ye wa? Ma, a tɛ nin ye. Ne m'a f'e ye n ko cɛ ko k'a b'a muso fɛ wa? Aa, kɔrɔkɛ jugu, balima jugu. O don tile ma, a pɛrɛlen don dɔgɔnin faali kama, bɛɛ dabali banna. Ala ma donna so kɔnɔ k'i sigi, a bɛ kasi, a bɛ ka yɛrɛyɛrɛ. A Tunkaranke k'a ma, Ala ma, kasi in kun ye mun ye? Kuma sa, mun de kɛr'i la? E Ala ma bɛ e de fɔ e. A bolo fila bɛɛ, a bɛ ka yafa deli a cɛ fɛ. E e Ala, Ala, Ala filɛ. Tunkaranke fana kasira. A ko n yafar'i ma diɲɛ na, n yafar'i ma lahara. Walahi, ne de ye e tɔɲɔ. E tile 7, o tɛ san 7 ɲɛ. Ne ye tɔɲɔ de ka taa k'i to denmisɛnninya la. Ne b'e furu don min, ne ko furu tutu, an bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ, n bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ, ni bɛ taa. Ne y'e to fililen san 7, n t'i ka foyi kalama. E yafa ne ma, nin ye ne de nɔ ye, ne de ye nin lase e ma. Wa ne t'i kunna da, n t'i lebu. Wa ni maa min t'i fɛ, n t'o fɛ. Walahi, n t'o tigi fɛ. A ko ne nana, kana hami, kana jɔrɔ, i ka sɛgɛn banna. A ko o tuma e bɛ mun bila ka na yan? A ko mun bɛ e bolo? A ko mɛ an bɛ nin so kolon in kɔnɔ mun na? E, a ko an bɛ nin de kɔnɔ yan kɛ. A k'o tɛ tiɲɛ ye. A ko ne ye wari bila ka na, a ka ca n kɔrɔkɛ ma, a m'a fɔ a ye so jɔ. A k'e kɔrɔkɛ ko bɛɛ ma yan ko kabi i taara i ma dɛrɛmɛ di ka na, a bɛ tile k'i danga yan. A k'o bɛ se ka kɛ? Kɔrɔkɛ dugutila fɛ, a sira k'i jɔ a dɔgɔnin ka finɛtiri kɔfɛ k'u ka kuma lamɛn. A ma sunɔgɔ. A ye nɔnɔ labɛn sisan, a bɛ fɛ k'a dɔgɔnin faga. Dugu jɛra, a ko n dɔgɔ, komi nɔnɔ ka di, an tɛ nɔnɔ min. A filɛ nin ye. Dɔgɔnin nan'i sigi. Aa Ala, dɔgɔnin nan'i sigi waati min, jeliw kulela. Jeliw kulela ka kule. Dɔgɔnin yɛrɛ wulila ka bɔ a sigiyɔrɔ. A fa ka jeliw, a y'olu kunbɛn, a bɛ k'olu fo, a bɛ k'olu fo. Kɔrɔkɛ yɛrɛ den fila de b'a bolo, den fila min ka d'a ye, olu girinna ka na nɔnɔ in min. Kɔrɔkɛ yɛrɛ haraba harabatɔ, a dennin dɔ ka d'a ye, o sinna ka nɔnɔ ta galama la. Baba nɔnɔ, baba nɔnɔ. Kɔrɔkɛ yɛrɛ kɔrɔtɔ kojugu, a ɲinana ko pɔsɔni b'e la, k'a ye pɔsɔni, a y'o nɔnɔ filen ta k'a don a da la k'a min, ka galama minɛ a den na k'o nɔnɔ min. Jeliw bɛ taa waati min na, nɔnɔko banna. A hakili jiginna nɔnɔ la, a sɔrɔla ka fɔ e an ka nɔnɔ yɛrɛ bɛ min de? Den ko baba, ne ma nɔnɔ dɔ d'e ma, e k'o min? E, a ko Alahu akibaru, e Ala. A ko kore m'a min. Kɔrɔkɛ kɛra k'a ye bo kɛ kulusi la. A tora a bɛ fo ka na, o y'a sɔrɔ dɔgɔnin pɛrɛlen don k'a bɛna a kɔrɔkɛ ɲininka. U b'o la waati min na, kɔrɔkɛ den kelen kɔnɔ tora ka funu, o bɔra ka bin fo joli bɛ ka bɔ a da. Maaw ko e a kɛra di, a kɛra di? Aa Ala, u ye kɔrɔkɛ denw ta, a ye jeli fɔɔnɔ dɛ, nɔnɔ y'a sɔnjuru tigɛ yɔrɔnin kelen, a sara. Kɔrɔkɛ yɛrɛ tora kule de la, a musow fana bɛ kule la a nɔfɛ. O y'a sɔrɔ a ye fɛn bɛɛ k'a musow ye, olu de ye dutigi ye. Wari min bɛ na, a musow de bɛ pari a n'a denw. A den filanan fana kɔnɔ fununa ko mun de kɛra? Bɛɛ bɛ kule. Ee, ko nin tɛ hɛrɛ ye. A ala, tunkaranke yɛrɛ nana kasi ka kɔrɔkɛ den d'a sen kan, a bɛ kasi. U ni bɔra ka to tunkaranke sen kan. Kɔrɔkɛ yɛrɛ kɔnɔ fununa, a bɛna sa. Ni saya saba bɛɛ bɛna kɛ tile kelen, i ko kabako. Bɛɛ ko ko nin tɛ ko gansan ye. Kɔrɔkɛ y'a ye ale bɛna sa. Dɔgɔnin sinna k'i kanto, a ko n kɔrɔ, a ko ko dɔ bɛ dugu la, du kɔnɔ, ne t'a dɔn. A ko nka a fɔra anw ɲɛna ko ni adamaden gindo min b'i kɔnɔ, ko n'i y'a fɔ ko Ala b'i kisi, k'a ka ɲi, ko mɔgɔ caman bɛ yafa i ma. Ni kojugu min b'i kɔnɔ, n'i y'a kɛ, yafa ɲini a tigiw fɛ. N kɔrɔ, e ye ko kɛ jɔn ni jɔn na? A y'a kun kɔrɔta k'a dɔgɔnin lajɛ. Cɛ dɔ nana du kɔnɔ, ye kodɔnna de. O ko kɔrɔkɛ nin ma ko gindo min b'i kɔnɔ, i ye kojugu dɔ kɛ, n'i y'a fɔ i ti sa, mɛ n'i ma n'i ma n'i y'a fɔ i ti sa, mɛ n'i ye gindo in to kɔnɔ, i bɛ sa sisan, i kɔnɔ bɛ ka funu. Kɔrɔkɛ kɔnɔ fununa i ko muso kɔnɔ kalo 9. A bɛ kule la, bɛɛ bɛ kule la a kunna. Den fila su dalen don, kɔrɔkɛ yɛrɛ fana dalen don yɔrɔnin kelen. Ee, a ko n dɔgɔ, yafa n ma. Ee, ne bɛna sa bi, ne dɔgɔnin. A ko tunkaranke, ne y'i janfa badenya la, ne bɛ tiɲɛ fɔ bi, ne bɛna sa bi. Ee ala, a ko Ala ma aw ye yafa ne ma. Du bɛɛ nana kori. A ko n dɔgɔ, kabi e taara jamana kɔnɔ, ne ma hɛrɛ k'i muso la yan dɛ. A ko walahi, ne de ye n balima bɛɛ tɔɲɔ. E tun bɛ wari ci ne ma kalo o kalo, n bɛ taa minɛ. N ye du jɔ ka misi san, n y'i tɔgɔ tiɲɛ kabila bɛɛ, n'i ma deli ka dɛrɛmɛ di, hali safunɛ sɔngɔ ne tun t'a di muso ma. Tunkaranke k'e ko di? Bɛɛ jɔlen y'i bolo da i da la. Ee, a ko n dɔgɔ, den fila min filɛ i muso sen fɛ, n ko ne de ye kɔnɔ da i muso la. Dɔgɔnin ye a wala a kɔrɔkɛ dalen tulo kɔrɔ, a bɛ sa, a bɛ ɲini ka sa. A ko n kɔrɔ, e sɔnna k'o kɛ ne la? Ɛ ala, a ko maa tɛ su bugɔ, ne kɛra su ye kaban, ne tɛ wuli tuguni. N ye min kɛra, n bɛ yafa de deli i fɛ yanni kiyama cɛ, i ka yafa n ma, ka d'a kan ne dalen b'a la, ne ye fɛn min kɛ, Ala bɛ sɔn ka ne don jahanama. A ko ne de donna ni marifa y'i muso kan, n y'i muso ɲini kanu na, a k'a bɛ saya fɛ ka tɛmɛ o kan. Walasa i muso ka sɔn kanu na, n ye marifa jɔ a den na, n ko n'a m'i dan fɛ n k'a kanu, n bɛ den in faga. O jatigɛ kama ne y'i muso kanu, a sɔnna. A ye kɔnɔ fɔlɔ min ta, n ye nkalon d'a la. Baarakɛden min tun b'an bolo, n k'an ka nkalon da o la, muso ma sɔn. N ko n'a ma sɔn, n b'a den faga ka mugu ci. Baarakɛden bɛ seli la, an ye muso wele ko k'a malo, ka baarakɛden malo. Ne ba ko ko jɔn ye kɔnɔ da la? Muso y'i tɛgɛ si baarakɛden na nkalon kan. Ne tugura o baarakɛden kɔ ka taa mugu ci a la, an y'a ci, a mini k'a fa, k'a sɔrɔ ne de ye kɔnɔ da i muso la. A ko i muso o den tagamanen, n nana tugu a kɔ tuguni, a y'i ban. N ye kɔnɔ filanan d'a la. N don o don a kan ni marifa de bɛ don, n b'a marifa jɔ a den dalen de la k'a kanu. Ni n tilara, n bɛ marifa ta. E, ne kɛra kɔrɔkɛ fɛkobaatɔ ye koyi. N dɔgɔ, n dɔgɔ, i bɛ yafa n ma Ala kama, Ala ka ne don mɛlɛkɛ hinɛ t'i bolo. N dɔgɔ, ne tun b'a fɛ k'e faga, ne ye n yɛrɛ de faga. N dɔgɔ, ne tun bɛna e kabila ci, ne kabila cira. Den fila min bɛ ne ni Ala cɛ, olu taara kiyama ne jɔlen ɲɛna. E n dɔgɔ, ja i ka sɛgɛn tɛ fu ye. A ko ne y'i muso kanu, a ye kɔnɔ filanan ta, n y'a tɔgɔ tiɲɛ. A tɔgɔ tiɲɛnen, n ko bɛɛ lajɛlen ma, maa min ye kɔnɔ da la, a k'a fɔ. N ye n dɔgɔnin nɛgɛ, n k'o ka don a kan. N dɔgɔnin daba, o ko k'ale tɛ don i muso kan, n k'a ka taa, ka d'a kan n ko baarakɛda ye kɔnɔ d'a la, i n'a bɛɛ ye fa ni ba ye. N ko n'a ma gɛrɛ i muso la, ni maa wɛrɛ ye kɔnɔ d'a la, mɔnɛ bɛ don. Ne de y'o nɛgɛn k'o bila ka taa. O taara kɔnɔ d'a la. E ala, o kɛlen ka kɔnɔ d'a la, ayi, o ma kɔnɔ yɛrɛ d'a la, o donn'a kan yɔrɔ min na, n nan'o kama k'o bugɔ ka pɛrɛ k'o malo. An ba ka ci dɔgɔmani kɛ, n'a ko k'a b'a ɲɛfɔ, n y'a bugɔ k'a ci ka marifa bɔ, n ko n b'a faga. Hali sini an dɔgɔnin o bɛ taa k'a sɔrɔ a ma se i muso ma. N dɔgɔ, ne de ye kɔnɔ d'a la. I ɲɛ bɛ ne min na, ne kɔrɔkɛ Fakosa de filɛ i kɔrɔ, ne tanba de filɛ i kɔrɔ, ne de y'i janfa. Ne ye hɛrɛ bɛɛ tigɛ i muso la. I ye wari min bila ka na, ne ni n denw ni musow de y'an diya. Ne ye misiw caman san ka sow jɔ, a papiye bɛɛ bɛ n tɔgɔ la. N taara baara jugu kɛ, n ko k'i faga, i kana na. E n dɔgɔ, i tulo gɛlɛyara dɛ, i nana. Ne ye sɛ namara baara k'a saraka i tɔgɔ la, ka wulu fatɔ baara k'a saraka i tɔgɔ la, ka baara bɛɛ kɛ, i ko f'i ka na diyagoya. N dɔgɔ, i nana, ne tun b'a fɛ k'i fa de. Ne malola, ne siranna. I nana don min, ne tun bɛ fɛ i k'i ba muso in na k'a kɛ. I kɛra i muso fɛ, ne suturala, nka ne tun bɛ fɛ k'i faga, ka d'a kan gindo ye mina dɔn. Ne ye dabali kɛ nɔnɔ de la, n ko n'i y'o dun, i bɛ sa. I nana k'i ne bɛ nɔnɔ dun. Jeliw nana, o jeliw nalen, i y'olu kunbɛn. Ne yɛrɛ nisɔndiyara ka wuli jeliw nɔfɛ. Ne den fila min bɛ n bolo, olu de ye nɔnɔ in min, ka nɔnɔ dɔ ta ka taa kɛ galaba la ko baba nɔnɔ dɔ min. Ne ɲinana ko n ye pɔsɔn nin k'a rɔ. Ne den fila min su filɛ, ne yɛrɛ ka su de fili kɔrɔ. N dɔgɔ, e n dɔgɔ, i bɛ yafa n ma, ne y'i tɔɲɔ. Ala dɔgɔnin, a wulila k'i jɔ, a ko e n tigi Ala, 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 Ala filɛ koyi. A ko Ala ma, dukɔnɔmaa bɛɛ malola Ala ma ye. U ba yɛrɛ nana jɔ ka tafe k'a ka musɔrɔ bɔ k'a da. A ko Ala ma, taama n ka ta ɛ musɔrɔ kan, ne y'i tɔɲɔ han. E Ala ma, ja e ye du jɔmuso de ye, e tɛ du cimuso ye. Ala ma, e Ala ma, anw y'e tɔɲɔ. U b'o la waati min na, Daba ni baarakɛden nana ten, olu fana nana k'u ta ɲɛfɔ. Jama bɛ dabali banna. Daba ko wa a ye ne nɛgɛ de, ne ko ne ka don ni mɔgɔmuso kan, ni mɔgɔmuso kan. Baarakɛden fana ko ne yɛrɛ ɲɛ bɛ kɔrɔkɛ dontɔ ye. Kɔrɔkɛ nin dalen tora jama la, a bɛ saya ni balo cɛ. A kɔnɔbara de fununa ka joli fɔɔnɔ. U ye diɲɛ fura bɛɛ k'a la, kɔnɔ in bɛ ka funu. Kɔrɔkɛ nin kɔni bɛ Ala de la. Ala, Ala, e Ala, yafa ne ma, ne ye n dɔgɔ tɔɲɔ. Ala, yafa ne ma, ne ye n dɔgɔ tɔɲɔ. Ja Ala tɛ sunɔgɔ la dɛ. Tunkaranke min bɛ taa jamana kɔnɔ ka sɔn diɲɛ jɔnmaya bɛɛ ma, ka nɛni kun, kasi yɔrɔ jugu kun, e nanama sumalen ma du hali o den, o musonin kelen min bɛ yen, i tɛ se k'a halala di o ma ko a cɛ ka wari dun. O bɛ sɛgɛn min kɛ, e n'i muso de b'i diya o la. A muso bɛ tɔɲɔ la. E Ala tɛ sunɔgɔ la. Nin kɔrɔkɛ in, fajiri bɛ seli waati min na, a kɔnɔ cira de. O kɔnɔ ci ka i ko filenkolon cira, fɛn dɔ ko po. Ja kɔrɔkɛ kɔnɔ cira fo k'a nugudenw yɛrɛ kɛ. Ala ni hakɛ bolo, u taara ka taa kaburu sen. N'u ye kaburu min sen, sisi de bɛ bɔ kaburu kɔnɔ k'u bɛ kɔrɔkɛ don yen. Sisi de bɛ bɔ. Maa dɔw ko ko jahanama nana kɔrɔkɛ kun. Ɛ, nin kun ye kɔrɔkɛ jugu. Dɔgɔnin n'o o ye Tunkaranke, a ye Ala fo nin don k'a muso fo. A ko ale b'a muso fɛ, a ye den ninnu lamɔ. Kɔrɔkɛ sara. Kɔrɔkɛ muso fila ninnu, malo bolo, olu kɛra du kɔnɔ ko jɔn. Den kelen kelen de tun b'olu bolo, o den bɛɛ sara. Kɔrɔkɛ yɛrɛ sara. Kɔrɔkɛ si latununna dɛ. Jɔn si bɛ du kɔnɔ bi? Dɔgɔnin ani kɔrɔkɛ ye den fila min sɔrɔ. Musokɔrɔba, Ala ni maloya bolo, maka nin ma se k'a ni si ta. Kalo 7 bɛ dafa, musokɔrɔba sara malo bolo. Tunkaranke, a ye wagande 7 de fa fini na a muso ye, k'a don vila ɲɛnama kɔnɔ, ka diɲɛ hɛrɛ bɛɛ k'a ye. Tunkara mɛn, a kɛra dugawuden ni barikaden ye. A ka sɛgɛn, Ala y'a don da la. Maa o maa y'a janfa nafolo la, Ala y'a bɛɛ jigi tigɛ. Ka d'a kan, kɔrɔkɛ yɛrɛ ko i tun bɛ wari di ne ma yan'a ka sa. Kalo o kalo i sara, i tun b'a di ne de, k'i kana foyi fɔ mɔgɔ si ye. Ne y'i ni bɛɛ bila ɲɔgɔn na. Kɔrɔkɛ yɛrɛ jɔra nin bɛɛ la yan'a ka sa. Nafolo fɛn fɛn bɛ yen, a bɛɛ tun ye dɔgɔnin ta ye. U yɛlɛmana du ɲuman kɔnɔ, nka a dunna kɔrɔkɛ kɔ dɛ. Kɔrɔkɛ tora a ka juguya la. Tanba sara, Tunkaranke seginna ka na, a n'a muso Ala ma seginna ɲɔgɔn ma. Ɔ, n ye mana min ta ka da Tunkarankew ka mana la, ka aw baro dɔɔni, ka manani dɔɔni bɔ ka ɲɛsin aw ma, k'aw bilasira, ka d'a kan nin kɛwale jugu in bɛ an ka dugu caman na bi. Taamadenw bɛ taa taama la ka taa hɛrɛ de ɲini, ka nafolo ɲini k'a bila ka na di faniciniw ma, ka n'a di kɔrɔw ma, ka n'a di dɔgɔw ma. U b'o nafolo wusaya u yɛrɛ furumusow ma. E min bɛ taa wari ɲini, i muso n'i den, i ka nafolo, u t'a sɔrɔ ka dun. I b'a d'olu ma, olu n'u musow de b'u diya i ka wari la. U bɛ so jɔlenw foto ta k'a ci ma k'i ka so don, ka sɔrɔ nkalon don. U b'i ka wari bɛɛ dun. U bɛ tila ka baara jugu bɛɛ k'i la, n'u b'a dɔn a bɛna ɲɛdɔn. E badenya taara min? E sinji taara min? E baden jugu, a tɛ sabali. Aw ma Tanba laban cogo ye. A y'a bolo su a yɛrɛ ɲɛ la. A ye Tunkaranke janfa, Ala y'a janfa. A y'a ɲini ka Tunkaranke malo, Ala ye Tanba malo. Wa Tanba taar'i da, a n'a den fila bɛɛ taar'i da. Ayiwa, n bɛ foli kɛ k'a ɲɛsin lamɛnbagaw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. O tɛmɛnen, n bɛ foli kɛ Faransi, Itali, Ameriki. N bɛ Maramu fo Ameriki, n bɛ Madina fo Ameriki. N bɛ foli kɛ hali makankaw ye, ka d'a kan hali makankaw ka ci sera an ma. Minnu bɛ YouTube lajɛ, u b'an ka manaw ye, u bɛ an wele, u b'an fo. A ye bɛɛ ladiya. An y'a sigi sen kan dɔgɔkun o dɔgɔkun. An bɛ mana duman kɛ réseaux sociaux kan kɔnɔ k'a ɲɛsin diɲɛ bɛɛ ma. Bamakɔ kelen tɛ, Kayi kelen tɛ, bɛɛ ɲɛ b'an na bi. Walahi, an welela ka bɔ jamana min na, a ka ca jamana 100, u bɛɛ ko k'u ye YouTube lajɛ. Muso minnu bɛ taa cɛ janfa farajɛ jamana kan, an bɛna olu fana ka mana bɔ, u bɛ kɔlɔlɔ min sɔrɔ o la, jahadi min bɛna bin o musow kan. Ne Mali bɛna o mana bɔ aw ye. N y'a fɔ aw ye n ko ne ye mana bɔ, a ka ca mana 400 ye. K'a fɔ karamɔgɔ bɛ ne la ko nin ye Mali mun karamɔgɔ ye mana la, walahi o tɛ yen. Nka ni n sigira ni bɛ k'a fɔ aw ye tan, masa in b'a nɔgɔya ma, n b'a fɔ aw ye.